Ame foli ani tanu di NFTV kan ba bela jile mo ma so lebe NFTV la wati na hani munu be borolo soro kan anga foli ani tanu be ganyeshi au bela jile ma ka da kulo ka foko ni ya kwa jamu kan kana skili jamu kan mi aiwa no bodi dimashi politiki aiwa ni angle kwa akana kona na aiwa no de fo wati am to wole bela ya fu na bala anga ma hakli chali no ma fu yalo ma munu aiwa no ka baraye wati bela jile na ka kuna fona di ya fu na bala mali tabulo ka ani mali bicho sira mi fo aiwa ni ka hakli no di akajala fe a jamanye ya fu na nan tara sira fɛ bunya ama fɔlɔ an ka ma fɔlɔ wele o ye iya fana wala setu sibi ma ba fɔ ka bismillah an ka kɛnɛ kɔnɔ setu bismillah ayiwa an bɛ foli kɛ NFTV filɛbagaw ye kosɛbɛ kɛnɛsoba min ni bibi na n'a kɛnɛ bɛ masa ye a filɛbagaw bolo kosɛbɛ n'a bɛ jamanadenw ka hami n'u ka hakilinaw n'a bɛ kɛ o fɔ yɔrɔ ye an bɛ filɛbagaw fo ka NFTV ɲɛmɔgɔyaso ka o fo jɛmukan yɛrɛ a bɛɛ labɛn min fɛ i ni équipe baara bɛ kɛbaga bɛɛ min ye cadreurs ye minnu ye monteurs ye fo ka taa se ɲɛmɔgɔyaso baarakɛlaw ma a bɛɛ lajɛlen fo. A diyara n ye an bɛ foli di i ma hali bi an b'a dɔn k'a fɔ ko Sedu kɔni ye journaliste don ayiwa a bɛ kunnafonidiw kɛ a bɛ yafaamuya baara waati bɛɛ lajɛlen a bɛ a ka hakilina di Mali ɲɛtaasiraw kan an ka maa welelen filanan o ye an balimakɛ n'ale ye Abdul Gindo ye Abdul Gindo ale ye association dɔ ɲɛmaa ye nka a yɛrɛ bɛna association ɲɛfɔ an ye dɔɔni Abdul bisimila. Ok ni tile an bɛ NFTV filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo wagati in na ka personnel bɛɛ lajɛlen fo vraiment u bɛ baara min na Ala k'a kɛ taga ɲɛ ye. Donc ne tɔgɔ ye Abdul Gindo ne ye jɛkulu min président o tɔgɔ ye Mouvement pour le développement du Mali et la cohésion sociale n'u b'a fɔ ma MDMCS. Donc an ka jɛkulu ye sifin jɛkulu ye mun sigiyɔrɔ bɛnnen don commune 6 ma en général. Donc an bɛ intervenir domaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka jamana développer sabula an ka laɲini o de ye. Donc o de tun don kuma bakuruba la. An bɛ commune 6 de kɔnɔ pour le moment mais an bɛ ka an ka fɛn bɛ ka implanter commune 5 kɔnɔna la ka don parce que fɛn o fɛn n'i b'a daminɛ i b'a daminɛ i kɛrɛfɛ komi sifinnakaw de don les moyens sont pour le moment limités donc o de la moyens minnu b'an ye an bɛ ka essayer ka développer n'o de ye au fur et à mesure hakilina caman b'an na pour que a bɛ se ka siri jamana fan bɛɛ lajɛlen na ni Ala ka jɛ ye. Ni diyara ye ni Ala sɔnna ni donna nataw la an bɛna kuma kosɛbɛ a ka association kan ayiwa an ma da mɔgɔ k'a fɔ ko nin y'an ye jamana kɔnɔ na bi an bɛna kuma fɛn min yafaamuya b'a la an ka jamana ye a ka yɛlɛmahɔrɔnya ta ɲinan y'a san 63 ye o tuma an bɛ foli kɛ k'a di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka nin kɛ yafaamuya b'a la an ka jamana fiɲɛbɔdaw Ala ka ɲinan kɛ an ka jamana ka hɛrɛ sɔrɔ san ye Ala ka lafiya di an ka jamana ma an bɛna kuma o kan mun de ɲana ka daminɛ indépendance tali la ka na bila bi la fɛn jumɛn ɲana fɛn jumɛn ma ɲa jamana ɲɛmaa minnu na awɔ u ka laɲini jumɛn a kɛra cogo cogo bɛɛ lajɛlen ye base fɛn dɔ ka yaasa ka baara kɛ n'o ye an bɛna kuma o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ bi dugukolo ko gɛlɛn baaraba de ye an ka jamana kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen la i b'a mɛn k'a fɔ ko maire y'a kɛ tan u y'a ta fɔ tan an bɛna kuma o fana kan o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ fɛn min ye an ka kɔrɔn EDM Mali EDM kɛlen bɛ bi problème ye an bɛna kuma o fana kan u ka hakilina min ye o di an ma bɛɛ lajɛlen hali bi an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen bisimila Sidibe an bɛna e ka côté la an ka jamana y'a ka yɛlɛmahɔrɔnya ta ɲinan y'a ka san 63 ye k'a daminɛ 1960 ka na bi la o san 63 ye président tiɲɛ fɛn nana bɛɛ i ka waati la a président fɔlɔ i m'a fɔ ɲuman ɲini o ye Modibo Keyita ye bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ nka k'a daminɛ Modibo Keyita ka waati la ka na fo sisan e yɛrɛ ko mun de ɲɛna ma ɲa. Traoré n bɛ i fo o la a fɔlɔfɔlɔ n bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Modibo n'a jɛw ma Modibo n'a jɛw olu minnu jamana ka ɲɛtaga a ka yiriwali
ka laɲini kɛra de ko ka jamana bɔ jɔnya juru kɔnɔ ka jamana bɔ jɔnya kɔnɔna na Modibo ninnu ka combat kɛra o de ye u ka combat dɔ fɛnɛ tun ye ka jamana kanu don jamanaden na n'an ko patriotisme a fɔli ka di da la tubabukan na a waleya de ka gɛlɛn o ye ka jamana kanu ka sɔn ka i yɛrɛ ni di k'i farisogo di jamana la jamana ko kama parce que jamana ko ni diinɛ ka sariyaw bɛɛ ye kelen parce que a bɛ fɔ ko ni maa min y'i faso kanu k'o ye limaniya dɔ ye donc Modibo ninnu nana n'o hakilinaw de la preuve en est que n bɛ tasibilaba kɛ cɛ dɔ ye Amadu Jikɔrɔni indépendance talen Amadu Jikɔrɔni de kɛra mɔgɔ ye min ye a yɛrɛ ka halala entreprise imprimerie de kun don ka jɛ a kɔ k'a di jamana ma ka jɛ a kɔ fo ka taa se Amadu ɲɛ datuguni ma Amadu ma 1 centime ɲini jamana fɛ a ko n y'a di de ale halala nafolo de donc Amadu Jikɔrɔni mara kalannen tun don i y'a faamuya a tun ye Modibo ka gouvernement kɔnɔ Modibo ninnu nana ni hakilina min ye yɛrɛma hɔrɔnya ɲini na hali ni a y'a sɔrɔ parce que o ka fɔ ka d'a kan yɛrɛma hɔrɔnya ye a ɲinina bɛnkan dɔw de kan mais k'a fɔ ko aw ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ dira aw ma o ma kɛ c'est-à-dire l'indépendance totale parce que n'i ko indépendance yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ gun fɛn jumɛn na o ye révolution de révolution ɲɛtaga ɲinini donc Modibo ninnu sɔnna u ni nanzaraw ka bɛnkan kɛ parce que u ye Faransi ye proposition de kɛ De Gaulle k'a fɔ o tuma na komi aw sɛgɛnna indépendance ɲiniko la o tuma an bɛna mun kɛ an bɛ jɛ n'a ye fɛn dɔw bɛ yen an bɛ bɛnkan dɔw k'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye dogola bɛnkan ye n'a bɛ wele ko les 11 accords coloniaux o ye dogola bɛnkan ye nka an t'a fɛ aw ka jamanadenw ka bɔ o bɛnkan in kalama dɛ n'aw jɛna n'o ye o tuma na an bɛ n'a fɔ jama ye ko an ye aw ka indépendance di aw ma Modibo n'a jɛw ils étaient très intelligents u hakili tun ka ɲi kojugu parce que faso kɔni tun b'u la faso dɔw sɛgɛnna jɔnya la maintenant il fallait que u tun ka sɔn o ma fɛn jugunin fila i bɛ kelen de la donc n'i y'a faamuya u sɔnn'o ma donc u ye baara kɛ n'a ni hakili ye sinon n'i y'a lamɛn nin sugu la i b'a fɔ k'u ye jamana janfa non ne ka faamu na ani janfa tɛ kelen ye parce que mun na maa dɔ de kelen don ka ne bila jɔnya kɔnɔ n bɛ n bɔ yɔrɔ ɲini donc Modibo ninnu nana pour que k'a yira ko janfa tun tɛ Modibo ninnu 11 accords coloniaux y'a signé accord de défense b'o la aw ka nafolo ko c'est-à-dire l'accord sur l'économie sur l'éducation fɛn o fɛn b'aw ka jamana développement assuré olu ka bɛnkan na o bɛ tɛmɛ olu ka sira de fɛ c'est-à-dire bɛnkan bɛɛ bɛ tɛmɛ olu Faransi ka sira de fɛ donc n'a ma jɛn ni min o ti kɛ bari Faransi y'o fɛnɛ kɛ ko bari anw de y'aw mara anw de y'aw coloniser donc n'a ma ya k'a bɛ aw ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ko k'o jɔnya juru tigɛ aw t'a fɔ jama ye kani k'a fɔ ko aw ka indépendance b'an bolo mais ni gundo in bɛ yen dɛ Modibo ninnu ko an ɲɛna n'a ye parce que u b'a dɔn u tɛna n'o kɛ o u bɛ tubabu dɔn donc Modibo ninnu nana u nana mun kɛ u nana fɔlɔ ka faso kanu don jamanadenw na jamana yɛrɛ ye min ye k'a fɔ jamanadenw ye jɔnya juru tigɛli sira k'o sira dayɛlɛ a sira dayɛlɛnna de o sira dayɛlɛ kun ye mun ye o ye fɔlɔ ka du ka fa sabati jamanaden ka fa du ka fa o sabati ka jamanaden kalan ka kalan sigi sen ka jamanaden k'a dɔn ko nafa bɛ kalan na
ka hakili to jamana den ka kɛnɛya la. C'est pourquoi Modibo 105 kɔnɔ Modibo ye ninnu ye entreprise 8 de dayɛlɛ Mali la. O entreprise comment? Usines. Ça c'est des entreprises d'État. C'est-à-dire État tɛ i ka action t'a la a bɛ jamana tɔgɔ de la, jamana ta de don. O de kosɔn i ye entreprise ba dɔw tɔgɔ mɛn. Comatex b'o la, Wicoman b'o la, i ye faamuya. Usine pharmaceutique du Mali, UMPP, olu b'o la. Pour que Malien ka furakɛ ni Malien chercheurs ka ɲinini ye hali n'u bɛ taa kalan yɔrɔ wɛrɛ. À l'époque Mali docteurs ni chercheurs fanba tun bɛ taa kalan kɛnɛya sira fɛ Cuba. Union soviétique. Non, ça, l'Union soviétique c'est l'actuelle Russie. C'est-à-dire Cuba, le pays de Fidel Castro. Donc parce que médecine développée mais kosɛbɛ. Pour que k'a faamuya. Ni connaît ma code de 1960 kana se 2023 ma san 63 connaît ka bilan dit Mali ka indépendance kan sincèrement ne ka bilan bɛ dans 105 de. Donc fin bɛɛ lajɛlen kɛra 105. Fɛn bɛɛ kɛra 105 de kɔnɔ. Hali bi an b'o de kɔnɔ. Moi je vous le dis. Fɛn bɛɛ kɛra 105 de kɔnɔ. Modibo ka 105 kɔfɛ Musa Tarawele nana. U nana ka na wajibiya Musa kan ko Musa ka entreprise ninnu dɔw privatiser k'a bila kɛnyɛrɛye bolow kan. Faransi yɛrɛ ye dɔw san. Pourquoi? O entreprise ba ninnu commencera ka bin. C'était une façon que Musa affaibli. Parce que Musa était quelqu'un qui était très engagé. Donc il fallait l'affaiblir. Donc Musa Watimina ni u nana k'a fɔ Musa gili tigɛra sur le plan du développement, a gili tigɛra sur le plan économique. Le Musa bloc tigɛ kɔnɔ. Français le Musa kɛ mɔmi b'a yɛlɛma cogo min ka di. Musa a sera k'i sinsin fɛn saba de kan. Au fait, ça va. C'était l'autosuffisance alimentaire. Baloko. En réalité, Moussa m'a collé au Yorola. Moussa Sissi la fin du Ménécan. La sécurité du territoire. C'est pourquoi Moussa m'a moutoumé la Kana Sirak. Ça dirait que Jamana Fanchi Kanamina. Jamana Fanchi Kanamina. Pourquoi Moussa a mené un combat sans merci contre la rébellion. C'était un combat sans merci. Et puis, mais bien avant les indépendances, mais c'est encore, en fait, situation maintenant, c'était déjà planifié. Parce que depuis Modibo Kawakati, il y a une indépendance qui a déjà, où il y a sur Francis Tounier, mais rébellion n'a pas capable. Donc, même Modibo Kawakati, là déjà, il y avait une rébellion. Mais Modibo n'a pas donné du temps. Modibo m'a attendu pour nous. Parce que Modibo, rapidement, pour la sécurité de son pays, parce que au bout d'un fait sur Mido, Modibo a engagé de la sécurité. Avion ça, armement ça, à l'époque, minute, mais c'est qu'un faire. Donc, Malika pilote, ce n'était pas des pilotes français. Avion Mali, avion fait to be poli. C'était pas des pilotes français, c'était des Maliens. Minute, avion, avion de chasse minute, Maliens de Toumba. Et Modibo est allé Mikel Russie, Jamana Kono. Pilote minute Taranaï, c'était des Maliens. Vous savez que Russoul Dabali Bana. Russoul Dabali Bana. Quand Malien piloté des avions pour les Modibo et Kataï Russie Jamana Kono. Certes, Alamadenga Bara Filitibalo. C'est possible que Modibo nous y ait fili donc. Mais à Filou Madabo Akama,
et Moribo nous y'a ɲini ka o tir nous rectifier. Bon, mana Musa ka yɔrɔ kan. Musa ye san 23 kɛ. An kɔni bɛ segin a kan lakana dunkafa kalan. Voilà, ɲinana ta yɔrɔ jan komi kuma kɔni tɛ da kelen na. D'accord. Après an bɛ segin ka na o yɔrɔ in na an b'a ta yɔrɔ la. D'accord. An bɛna monsieur Gindo ka côté la. Monsieur Gindo n'i y'a ale ka kumaw jateminɛ kabini indépendance sisan a kumana politiquement. Bon an ka jamana in tun ye jamana ye mara bɛ an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ denw na kun bi mara cɛ. Donc an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mara nin de y'a cɛ k'a daminɛ indépendance la ka na bila mun bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛ la. Bon k'a daminɛ indépendance la ka na bila nin wagati in na n'i y'a jateminɛ an ka jamana a taara ɲɛfɛ ka tila ka segin kɔ surtout mara sira fɛ komi i y'a ɲɛfɔ cogoya min na. Bon jamana o jamana na ni mara ma basigi a bila i kunna o jamana ka taga ɲɛ o b'i b'a fɔ kulu katɔma i b'a ye yɔrɔ jan fɛ a cɛ ka ɲi mais n'i sera a ma i b'a sɔrɔ vraiment carton de don. Donc n'i y'a jateminɛ an ka indépendance ka na se bi ma surtout k'a daminɛ 1960 na ka taa bila 68 la a wagati bon mɔgɔ caman tun bɛ se ka ɲɛbɔ Mali fɛ parce que Mali tun ye jamana ye jamana min i tun bɛ se k'i jigi d'a kan ko don n'a nataw la peut-être ni an kun continuera ten san 20 san 30 kɔfɛ Mali tun bɛ se ka jateminɛ jamana baw fɛ mais développement bilala retard la ka sababuya kɛ coup d'état en 1968 Modibo a ka mara kɔnɔna na a ye kala sinsin fɛn jumɛnw de kan mara wo la mais a y'a sinsin fɛn jumɛn fɔlɔfɔlɔ kan o ye jamana kanu ye parce que maa o maa ni maralen don i b'i ka jamana kanu vraiment donc a n'a jɛɲɔgɔnw u ye mun de kɛ u y'a essayer indépendance kɔfɛ dɔrɔn u b'a dɔn c'est à dire que an bɔra mɔgɔ minnu bolo u tɛna n'a to jamais au grand jamais an ka développer il faut que u ka fɛn dɔ de kɛ min b'a to chaque fois an sirilen bɛ kɛ olu la i n'a fɔ grand Sidibe y'a fɔ cogoya min na c'est vrai indépendance fɔra sanfɛ mais fɛn dɔw tun bɛ duguma les 11 accords coloniaux tun bɛ o la donc o tun b'a to de n'an ka développement bɛ na cogo o cogo il faut a ka tɛmɛ olu de fɛ ni min b'olu arranger o bɛ tɛmɛ ni min ti olu arranger o ti tɛmɛ donc hukumu kɔnɔna na Modibo y'o fɛɛrɛ de ye donc indépendance kɔfɛ dɔrɔn a y'a ɲɛsin soviétiques ma n'o ye actuelle Russie ye donc a commencera ka baara kɛ ni olu de ye donc o baaraɲɔgɔnya kɔnɔna na i b'a ye a ye stratégie dɔw bɔ a n'a jɛɲɔgɔnw o stratégie y'a permettre 8 ans kɔnɔna na Mali ka se ka a yɛrɛ basigi kalan sira fɛ Mali ka se k'a yɛrɛ basigi kɛnɛya sira fɛ Mali ka se k'a yɛrɛ basigi même industrie sira fɛ parce que a 8 ans 8 usines i yɛrɛ b'a ye vraiment a wagati la sisan an t'a jate koba ye mais a wagati la kobaw kun don wa coup d'état bɛ kɛ Modibo Keyita la wagati min na selon les recherches o b'a sɔrɔ Mali ani Corée du Sud Corée du Sud actuelle Corée du Sud n'a capitale ye Séoul ye Mali ni olu de ka PIB tun bɛ comparer kɔrɔ de bɔ bibi in na olu ye jamana développélen baw de ye donc o kɔrɔ ko ni Mali tun continue o sira fɛ Mali tun bɛna kɛ jamana développélen ba ye maintenant mun de nana ni mara in tiɲɛni i b'a ye c'est à dire que an ma kɛ an yɛrɛ fɛ ka se dege dɔ la i b'a fɔ Modibo temps parce que olu ka temps la ka daminɛ 1960 la ka taa bila 68 la u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u consacrer jamana de kan jamana bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na jamana kanu tun b'u la wa u tun b'a jira a baara bolo kan u tun b'a jira a kumakanw u tun b'a jira maintenant coup d'état kɛlen Modibo la de 1960 et 68 Musa Traoré fɛ i b'a ye vraiment mara tun bɛ yen dɔɔnin mais an ka fɛn caman tilala na n'o ye an ka développement o jɔra kalanko o tun bɛ yen dɔɔnin mais kalan min yɛrɛ b'a permettre jamanadenw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ n'o bɛ na enseignants yɛrɛ fɛ i t'a sɔrɔ vraiment kɔlɔlɔba tun bɛ olu kan bon k'a sababuya kɛ Musa Traoré yɛrɛ fana ye fili caman kɛ a ka filiba yɛrɛ fɔlɔ ye ka coup d'état kɛ Modibo la dɛ mais o kɔfɛ tuguni hakilinaw tun tɛ yen
min b'a to ale bɛ se k'a yɛrɛ bɔ in kɔnɔna la. a ye coup d'état min kɛ Modibo la a ma ɲa. coup d'état in kɛra échec ba de ye Mali ma ale a kɛra échec ye Mali ma parce que o de la n ko an tagara ɲɛfɛ ka tila ka segin kɔ coup d'état in yɛrɛ de ye Mali la segin kɔ donc ni o min b'a to développement min b'a to mara bɛ se ka basigi donc développement a stoppera développement stoppelen donc ala o kɔfɛ tuguni vraiment ko nana na caya Musa Tarawele yɛrɛ ma Musa Tarawele yɛrɛ fana y'a ye vraiment ça ne va pas bon a taara seri degré dɔ la. ɲana ka taa yɔrɔ tan i da sera usine seegin ma usine seegin a bɛɛ bɛ Mali bolo hali bi. bon usine seegin a presque a si tɛ Mali bolo parce que n'i ma fili kɔrɔ ko usine bɛɛ tun bɛ jamana a bɛɛ tun jɔlen don ka fɛn tun ta fɛn tun t'a la Mali ta de tun don. Mali ta de tun. bon an bɛ don min na komi bi est ce que usine in bɛɛ bɛ yen est ce que a bɛɛ ye Mali tɔgɔ la bi. an bɛ yɔrɔ min na usine est ce que a fɛn yɛrɛ bɛ yen ko min ye Mali yɛrɛ kelen dɔrɔn ta ye k'a bɛ baara la je pense pas a tɛ selon mes recherches a tɛ. bon e ka hakili la est ce que usine seegin Modibo Keyita ye baara kɛ ka usine seegin ninnu jɔ est ce que o bɛ yen hali est ce que o Mali tɔgɔ la. Bon, et je rejoins Guindo parce qu'à quoi avec ma Vladimir, à quoi est-ce que le Mali Togola, Mali Kélé Togola, c'est ça? Parce que les ingénieurs n'a pas de Mali Togola. Eh bien, il a faut bi jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'u lawuli dɔɔni sinon fɛn forokolankolonw bɛ jɔlen don a ye jeunes ninnu a kogow ma bi o allez-y voir allez-y à Kulikoro va voir il comment bien il faut aller à Kita. mais c'est pourtant il combat taxi. je pense que y'o relancé. u y'o relancé o wulila c'est en activité n bɛ segin ka na kuma kan parce que il faut que yɔrɔ la faamu Moussa nalen la France n'a jamais accepté que Moussa ka maga Modibo ka projet la. Jamais au grand jamais. Ah, donc, il y a coup d'état kɔni kɛra. On va dire mɔgɔ kilo ye min fɔ, c'est-à-dire usine seegin. Donc Mali ta kun t'a bɛɛ sira t'a la. A fɔ ko Mali ta don à 100%. Modibo ka wagati yan. Modibo ka wagati sira kun t'a la Mali ta de kun don. C'est ce que je suis en train de vous dire. Mali ta de kun don. C'était le Mali était sur la voie de la révolution, sur la voie du développement et de l'industrialisation. Parce que l'économie de base, la transformation. Donc, à coup de le Mali, à ce que tu as industrie va se donc Mali t'a de Mali de t'a de usine. Parce que l'usine nous tu viens na follow nous na do. A kun ti ta ka na e ko ba ta ba ko. A ti kila mo wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A tun bɛ don jamanadenw yɛrɛ kungo de da fɛ. Raison pour laquelle à l'époque Modibo ka wagati ni a tun fɔra k'i ye 100,000 du tun bɛ t'i kun fɛ de. 100,000 k'a fɔra ko e ye 100,000 soin faso kun e tun bɛ t'i kun fɛ. Miliyɔn kelen tɛ. Ni miliyɔn kelen tɛ dɛ 100,000 de ko don. Mɔgɔ dɔw taara fo ka taa fɔ k'u y'a mɛn kun la don min na ko Modibo sara u ma segin. Dɔw taara de. À l'époque miliyɔn kelen n'i tun y'a dun c'est-à-dire faso b'i la gosi bulonda b'i la gosi jamana b'i la gosi danaya tɛ da e kan e tɛ se ka jɔyɔrɔ foyi fa jamana in kɔnɔ bilen tigɛ kɛra i ni i yɛrɛ la o wagati adamaden mun sigilen bɛ hɔrɔnya de kan ko n'i ye nin kɛ ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ n bɔnna o donc o wagati hɔrɔnya tun bɛ yen danbe tun bɛ yen et Moussa nana Faransi ye coup d'état labɛn k'a kɛ k'a di Moussa ninnu ma parce que il faut que sinsin ka ko kan Moussa ma t'i jɔ Modibo ma ko n'i minɛ koyi a cɛya ma kɛ ten dɛ janfa kɛra de ka mɔgɔ dɔw de wuli ka taa Modibo minɛ tiɲɛfa la ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ ka dɔgɔyama sera Modibo ma a don c'était Cɛkɔrɔba Ayiko c'est Cɛkɔrɔba qui a manqué de respect à Modibo lors de son arrestation. Lorsque Moussa ye Cɛkɔrɔba minɛ mɔgɔ min tun bɛ ka Cɛkɔrɔba garder ne n'o ye baro kɛ j'ai quitté ici à Bamako aller jusqu'à Kassao pour échanger avec Feu Lansemi Diakité capitaine Lansemi Diakité.
Ni ye lanseni tɔgɔ lanseni Jakite de Kassaw a bɛ balo la ou bien bon hakila min ji dɔgɔyara donc pour que k'a faamuya Modibo ninnu tun ye o taabolo min sigi tubabu jamanaw sigilen bɛ o taabolo in de ka hali bi faso nafolo tɛ se ka dun i fɛ i tɛ se k'i sago kɛ jamana nafolo la i tɛ se k'i sago kɛ jamana na k'i sigi ko kara t'i kɔ o tɛ se ka kɛ n'i ye dɔrɔmɛ 2 dun Faransi a bil'i kunna tôt ou tard ça va te rattraper tu vas payer a ti kɔrɔbɔ Amérique bɛ ten Angleterre bɛ ten Allemagne bɛ ten o tuma ni o kɛra waati min na ni Faransi ye Musa bila fili ninnu kɔnɔ Musa bɛna kunu waati jumɛn o na kɛ Musa yɛrɛ ka fanga tiɲɛ waati parce que baloko na sira la Musa ko a nana faamuya k'a fɔ jamana ka yiriwa ni dunkafa bɛ sinsin sɛnɛ de kan ni kɔngɔ bɛ jamanadenw na kɔnɔbara lankolon kunkolo tɛ baara kɛ Musa ko tuma na ko le Mali sera désormais à l'école japonaise ni o tun ye sɛnɛ malo sɛnɛni kaba sɛnɛni ɲɔ sɛnɛni ka labɔli kɛ sinon Modibo ka projet kelen tɛ yen ko Musa magara min na Musa ko k'a bɛ maga fɛn o fɛn na Faransi ka piyɔn minnu tun bɛ Musa Traoré kɛrɛfɛ ni Musa ko a bɛ maga min na o bɛ Faransi wele k'a f'a ye Faransi b'a wele ka kan ka da tun cɛ i tɛ sabali cɛ a to dɛ et finalement bien a to yen kɔfɛ i b'a ta a to yen kɔfɛ i b'a ta fo ka na Musa ye san 23 kɛ a ma se ka foyi kɛ fo ka na se ka fanga tiɲɛ mais fɛn dɔw bɛ yen Musa sinsinna olu kɔni kan n bɛ segin a kan baloko kalanko ani lakanako ma tulonkɛ k'u bila ne ko a ko in yɛrɛ tiɲɛna waati jumɛn ko in tiɲɛna a tiɲɛna parce que ko tilara Musa la kabiri a bɛ fanga kɔnɔ a tilara la parce que Musa tun hakili la ko muruni bɔduma modèle min don a nalen don a kɔnɔ don a y'a dɔn ko tɛ c'est à dire fanga kɔfɛ adamaden bi kumakolon camanba de fɔ fanga kɔfɛ n'i donna fanga kɔnɔ i bɛ tiɲɛ wɛrɛ de ye fanga kɔnɔ min ni e ka tiɲɛ tɛ kelen ye i bɛ sigi ka cɛŋɛnɛya kanpa minnu fɔ n'i donna fanga kɔnɔ i bɛna ye da bɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ hami i ka jamana la Modibo ninnu tun bɛ da u ti sunɔgɔ de o de y'a to jamana ma bi Modibo ninnu bolo Musa o fara jamana kan o bɛɛ o jamana kanu ye o ye jamana kanu ye i ka kɛ kanu cogo la i ka voilà donc maa o maa kɛra jamana ɲɛmaa ye min suɲɛna pewu jamana bɛ b'i bolo i suɲɛna pewu jamana bɛ bi ɔ Musa y'a ka waati kɛ an k'a suɲɛ dɔɔni parce que déjà Musa ka bilan ne b'a fɔ bilan c'est le bilan est très mitigé c'est-à-dire mɔgɔ tɛ se ka bilan min valider ka se niveau dɔ ma ɲuman sira kan i y'a faamuya parce que Musa yɛrɛ ka entourage Musa yɛrɛ masurunya olu ka tiɲɛni fanga de bonyana Musa ka fanga kɔnɔ ka tɛmɛ Musa yɛrɛ kan c'est-à-dire Musa nɔfɛmɔgɔw ye mara tila la jamana maracogo tilara Musa la k'a sababuya kɛ Musa yɛrɛ ka entourage kuma de f'u ye an k'o bila Musa ka fanga nana ka na yɛlɛma ka fanga bin il faut que rectification dɔ ka kɛ o kuma in na les gens disent que la révolution de mars 91 il y a jamais eu de révolution en mars 91 révolution tɛ yen mais sisan ekɔlidenw a fɔ bi ekɔlidenw ye u bɛ ka kuma minnu fɔ aw ye tubabukan na ko révolution de mars 91 a y'a fɔ a ka ekɔlimɛtiriw ye k'u k'a rectifier. c'est vrai anw bɛɛ ye anw ye 91 ye. aw ye 91 ye bon 91 kɔrɔ Tarawele ko k'a f'i ye ko min fɔra aw ye ko révolution tun tɛ c'était une insurrection populaire. voilà n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔli k'a ye bamanan na pour que a n'a faamu parce que fagaliw caman kɛra 91 Musa ka fanga dafili senfɛ maliyɛn caman sara anw yɛrɛ bɛ ala deli o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o de kama fɛn fɛn kɛra o kɔfɛ o de fanga dafili fɛn kɛra o kɔfɛ a si ni Musa Tarawele ta ma kɛ kelen i ye min fɔ sisan i ye tubabukan min fɔ ni
révolution 91 année insurrection comme il a fait révolution oui mun voilà m'a fait ka yiriwa m'a fait ka ɲɛtaga ɲini Modibo ninnu tun bɛ wele de ko des révolutionnaires mais la révolutionnaire dama dama si tɛ ye Afrique ani farajɛla Modibo tun bɛ révolutionnaire fɛ mɔgɔ minnu tun b'a fɛ ka yiriwa ɲini ka ɲɛtaga ɲini ka ɲɛsin u ka jamanaw ma balo sira fɛ kalan sira fɛ lakana sira fɛ mara sira fɛ donc n bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ o ye k'a fɔ Musa minɛnw jɛngɛnna mais minɛ yɛrɛ dafirila wagati jumɛn k'a dafiri pewu a dafirila wagati min na a nana fɔ ko à bas la dictature vive la liberté vive la démocratie à bas la dictature donc la démocratie est wati jumɛn anw ye démocratie in ye ko multipartisme ko k'o ɲini Musa tun ma ban dɛ a fɛnɛ tun ma ban wa dɛ Musa tun sɔnna multipartisme ma mais ko k'a wagati de tun ma se fɔlɔ multipartisme ani o bɛ comment on appelle démocratie kɔnɔ multipartisme bɛ démocratie kɔnɔ kɛ parce que ale ko ko an ma se démocratie ko malien ma se démocratie la démocratie parce que la démocratie se définit comme la dictature de la majorité. C'est-à-dire, jama mana bɛn fɛn min kan k'o bɛ kɛ o de bɛ kɛ. O jama ye jɔn ye? O jama ye Assemblée nationale de. Donc hali n'o ye nkalon ye o bɛ kɛ. Ça aussi c'est une dictature. C'est pourquoi dans le mot démocratie là, il faut regarder, il y a la dictature dedans. Les pays de la démocratie, la France, les États-Unis. Vous pensez que la femme nous gagne la démocratie qu'on a en Obéké et que la démocratie, tu vas en prison. Si tu dois mourir, ils vont te tuer. Un exemple de la nous gagne des pays de la grande démocratie. On peut dasako fo min kanga jamana nyemo maya no amba dafu la kuneni ku photo la fenka ku la kari ku la gosi. On peut critiquer un régime, on peut dénoncer s'il y a des dérives des régimes, on peut dénoncer, mais dans les faits de la démocratie, il y a beaucoup dans les faits de la donc nous on a une démocratie ou on a une démocratie coordonnée. Donc, nous avons une démocratie minière. À former de coups qu'on a fait la liberté, qu'on y a sa coquette. Depuis, il y a des marafitini mi fene me musaka kile la ni musa isinjo ka o mara betiena mo shima mo shike mo ka kala mo tien donc mo shima jamana bla yere sanfé kana ma dion tien be yere bla jamana sanfé be aka nafa bla jamana kas nafa sanfé ne yɛrɛ kun fɔlɔ ne yɛrɛ kun fɔlɔ Gino yɛrɛ kun fɔlɔ Umaru yɛrɛ kun fɔlɔ est-ce que ne an sigira o ka bi taa an se ka taa donc ni ko ko ne ka bilan fɔ ne b'a segin n ka kuma kan Mali ka indépendance bilan fɔlɔ o danna Modibo ka san 8 maintenant an k'an pan Musa ka 23 ans kunna an k'an pan démocratie san 30 ni dɔɔni kunna an k'o bila kɛrɛfɛ Musa ka san 23 ka fara démocratie san 30 ni dɔɔni kan an k'o kɛ san 55 ye san 55 retard san 55 kɔsegin san 55 lebu san 55 lagosi san 55 lakari san 55 fɛn kɛ baliya an k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o tonya bilan filanan ni o ye indépendance bilan filanan ye ne ka faamu na an b'o de ɲinina ni 4e république ni kɔnɔ ye donc maintenant Mali bɛɛ kan an b'a fɔ sisan Modibo ninnu ye indépendance yɛrɛma hɔrɔnya tali ils ont tracé la voie et c'est maintenant que autorité minnu bɛ yen ni nɔ ka fara Mali denw kan an bɛ ka commencer ka sira furan k'a la jɛya aller vers une vraie indépendance n'o tɛ san 50 Musa ka san 50 ni san 23 kɔnɔ ka fara démocratie san 30 ni dɔɔni kan
b'a ɲini i fɛ o k'a ɲini maliyɛn bɛɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a don kɛrɛfɛ. Ok, d'accord, an bɛna ka tɛmɛ bi kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ɲinan 22 septembre kɔrɔlen 22 septembre fɔra an bɛ ɲɛnajɛw ni fɛnw kɛ mais an y'a ye ɲinan ta kolonɛl Asimi Goyita ale min bɛ jamana ɲɛmaaya la a y'a fɔ ko ka ɲɛnajɛko ni fɛnw bɛɛ lajɛlen jɔ ka sababu kɛ degun min ye an ka jamana fan dɔw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na jamana kɔrɔ yan fɛ a ko ka nafolo ta maa minnu n'i tora a la maa minnu banana ko ka nafolo ta ka taa dun wari sɔrɔ ka sugu la ko ka ɲɛnajɛko yɛrɛ kɛ to yen e ka hakilina a ye mina ɲɔgɔn kɛ k'e ni yɛrɛ. D'abord o décision min taara n'o ye ɲinan indépendance fɛtiba kana na k'a la wari min bɛna na don o la k'o ta k'o ɲɛsin victime ale n'u somɔgɔw ma an hakili la hakilina ɲuman de vraiment a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ président ale ni a ka gouvernement ale ni autorité u bɛɛ lajɛlen fo nin hakilina in tali la surtout yɛrɛ u ye ɲinan indépendance u y'a ta k'a bila minɛ min kɔnɔna la n'u b'a fɔ ma sursaut patriotique et la confiance retrouvée n'o ye ka jamanadenya k'o ta k'o bila sanfɛ ani ka yɛrɛma hɔrɔnya ale ni danaya faso kanu k'u lase o seginni ka na jamanadenw ma n'i y'a jateminɛ ni événement min kɛra vraiment c'est on va condamner qu'à condamner jusqu'au dernier degré. C'est un acte barbarie vraiment qui n'est pas du 21e siècle quoi. Fait mon bas quoi fait. En goni, en te segan da do oronna. Mais tagale nya fait comme enquête et d'aller là. Nala sonama mo c'est ma ko la. Mo i kala tagabla kala la pour gen ko mi segake. Nala sonama c'est le segaka bela jeni. Donc ni acte min kɛra ni b'a yira k'a fɔ an ka autorité actuelle u kunkolo b'u kan da la parce que ni ye nin kɛ régime modèle dɔw ye i bɛ taa sɔrɔ u tɛ nin ta en compte u bɛ taa u ka fêtibaw la c'est à dire que a fɛn caman kɛra ka tɛmɛ quoi jamana fɛn foyi tɛ jɔ mais ninnu ye nin min kɛ nin i yɛrɛ b'a ye vraiment faso kanu b'u la u tɛ miiri u yɛrɛ bakun dɔrɔn na u bɛ miiri jamanadenw na u bɛ miiri jamanadenw ka degun na u bɛ miiri jamanadenw ka sécurité la u bɛ miiri jamanadenw ka tagaɲɛ la u bɛ miiri jamana yɛrɛ don n'a nataw la jamana bɛ se ka kɛ jamanaba ye cogoya di don n'a nataw la jamana in a bɛ se ka yɛrɛ bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo di vraiment nin y'a yira an na k'a fɔ ni autorité actuelle ninnu u bɛ miiri nin na donc an ka foli de bɛ o la donc ni an nana indépendance bilan kɔnɔna na ne bɛna nana min fɔ yɔrɔ la o ye de i n'a fɔ grand frère de y'a fɔ cogoya Sidibe y'a fɔ cogoya min na c'est à dire que bilanba tɛ yen k'a daminɛ Modibo la ka san na ka na o 8 ans kɔnɔna na dɔ kɛra an selen Musa Tarawele ma seginkɔ kɛra mais an selen démocratie yɛrɛ ma o nana ka na kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na parce que o wagati i b'a ye siran tɛ yen maloya tɛ yen donc les gens sont prêts à faire tout pour que u yɛrɛ ka besoin ka satisfait u yɛrɛ bila jamana sanfɛ maintenant o de b'a to i bɛna na ye an ka jamana in kɔnɔna na c'est à dire que i bɛ mɔgɔ dɔ ye a parlen don i b'a fɔ ko e bɛ danaya d'a kan a yɛrɛ bɛ i t'a sɔrɔ coin stratégique dɔ la dans la structure de l'État mais i t'a sɔrɔ criminel au dernier degré de don m'o fɔ ka da kun jumɛn de kan i b'a ye démocratie de nalen an ka jamana kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔw bɛ yen u ye criminalité kɛ ka se a dan na quoi sira jumɛn fɛ i t'a sɔrɔ an bɛ région dɔ ta sisan région erekelelen dɔ ka taa village dɔ la sisan i t'a sɔrɔ village in kɔnɔna na plan bɔra ka tila k'a financer dɔgɔtɔrɔso kan ka jɔ yen mais mɔgɔ kelen ou bien mɔgɔ damadamani olu bɛ jɛ ko dɔgɔtɔrɔso in u b'a wari ta u b'a dun n'u y'a wari dun sisan i t'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'a i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔw de bɛ yen olu de ka nisɔngɔw impôt ni taxes bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kan ka jɔ mais n'u ye dɔgɔtɔrɔso wari in dun sisan mɔgɔ minnu b'o village la i bɛ t'a sɔrɔ tinbagatɔ dɔ ka kɛ yen par exemple a ka tin wulila dɔgɔtɔrɔso min jɔr'u ka village la normalement dɔgɔtɔrɔso min kan ka jɔ u ka village la a kan ka taa furakɛ ɲini mais malheureusement dɔgɔtɔrɔso ma jɔ u b'a fɔ k'u b'a transporter ka na ville kɔnɔna na a bɛ taa don mun de kɔnɔ charrette n'o ye wotoro ye u b'a don o kɔnɔna na mais malheureusement a bɛ se ka kɛ ale bɛ a dɔw bɛ olu bɛ sa sira la ou bien den yɛrɛ bɛ to a la donc maintenant n'i y'o cas ta ka jateminɛ sisan a bɛ fɔ ko ala ka su o tɛ ala ka su ye mɔgɔ min ye wari in dun dɛ o y'o ka su de
n'an taara kalan sira kan i t'a sɔrɔ village dɔw la école kan ka jɔ mais u tɛ école jɔ mun de bɛ kɛ u b'o école wari dun donc o denmisɛnnin ninnu olu bɛ wuli u tɛ foyi la u bɛ t'o la délinquant ni fɛn ninnu de bɛ don u la u bɛ t'o la u tila ka na mɔgɔ attaquer mɔgɔ dɔw bɛ sa olu yɛrɛ fana bɛ se ka sa donc i b'a ye en général c'est-à-dire que an ka problème o problème bɛ yen a bɛɛ y'an ka problème dilanni de bon a bɛɛ lajɛlen a fanba a daminɛna an b'a fɔ min ma ko démocratie n'a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ma ko révolution ni kɔrɔ da sera a ma ce n'est pas une révolution révolution kɔrɔ de ko tagaɲɛ mais an ta kɛra segin kɔ de. Ok, a faamuyara. Donc an ye faamuyali sɔrɔ o la o bɛ. Oui, parce que tun b'a fɛ ka dɔ fara yɔrɔ in kan yan'an ka taga yan'an ka page tourner président ye ni gouvernement u ye hakilina min ta c'était i b'a dɔn décision gɛlɛn de don a ka gɛlɛn quoi a tun ka gɛlɛn kojugu il fallait avoir le courage de prendre cette décision parce que mɔgɔw degilen don min na ni 22 ninnu ɲɛkɔrɔla sera wariw bi ci région la gouvernoraw la a bɛ ci gouverneur ma a bɛ ci préfet ma wariw bɛ ci maire ma donc a bɛ fɔ a ye nin nafolo hakɛ min b'a bɔ a y'a ta a k'a don ɲɛnajɛ da fɛ oui donc o la nafolo min soit a bɔra trésor public la soit a bɔra e yɛrɛ ka budget la i ka activité kɔnɔna na mais a nafolo ti don a da fɛ o a bɛ dun de fɛn dɔ de bɛ kɛ dɔrɔn ka taa mɔgɔw yira télé la ko an ye nin kɛ puis c'est fini n'a fɔra ko bon ko ka a dossier kɛ ka na n'a ye i bɛ taa sɔrɔ c'est des factures bien gonflées donc rapport kirikiraw de kɛ an ye nin kɛ yan fɛ an ye nɛgɛso boli an ye kulun boli yan fɛ an ye ɲɔ susu yan fɛ an ye tɛgɛrɛ fɔ yan fɛ donc u bɛ n'o rapport kuntanw de cɛ ka n'o to et puis o y'a bannen de mais jamana ɲɛmɔgɔw ye décision min ta hɔrɔnya hadamadenya danbetigiya diinɛ kɔnɔna na u ma décision ta min ɲɛna ka tɛmɛ a kan ça veut dire que karisa tɔɔrɔ min bɛ aw kan ne ni aw bɛɛ ka jɛ k'a tila ɲɔgɔn fɛ asi min kelen tɛ tiɲɛ don ale de bɛ ɲɛfɛ mais n'i y'a ye bɛn bɛ kɛ a kan jama de sɔnna nin b'a yira k'a fɔ mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama dalen don ɲɔgɔn na wa u b'a fɛ ka jamanadenw sago k'u ye ka jamanadenw ka laɲini k'u ye vraiment félicitations à nos autorités bravo à nos autorités. Merci. Chapeau bas aux autorités de la transition. Okay. Chose qui n'a jamais été faite depuis que Mali est Mali mi ɲɔgɔnna ma kɛ a ye nin ko in jɔ nafolo min kan ka ta ka don a la a y'a tila dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ surtout maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ bin kɛr'u kan k'u nikɛnɛw karaba. Mon frère, hali ala min ye anw dɔn o alaw taala bi Mali autorités dɛmɛ k'a sababuya kɛ nin ŋaniya ɲuman ye i bi jɔ a la c'est tellement significatif devant le Tout-Puissant. Koba do ni diyara n ye an bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo barika da foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin k'a da bolo k'a fɔ k'an bɛ an ka jamukan kɛnɛ kan jamukan min ni o ye dimanche politique kɛnɛ an bɛna bɔ sujet fɔlɔ kɔnɔ ka na sujet filanan kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye sujet baw de ye nin bɛɛ lajɛlen ye kobaw de ye kuma minnu n'a kan ka fɔ kuma minnu ni jamanadenw kan ka fɔ sɔrɔ la an ka dugukolo ko o kɛlen bɛ degun ye kosɛbɛ an ka jamana waati bɛɛ lajɛlen na dugukolo kelen bɛ feere maa fila ma maa saba ma waati bɛɛ lajɛlen na dugukolo problème bɛ taa ni mɔgɔw ye kaso la bi yɛrɛ i bɛ siran bi ka dugukolo san ka sababu kɛ ni m'i kɛ cogo dɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ka dɔ ta Dido bɛ na nin bon Mali dugukolo ko n'i ko guerre civile bɛ wuli Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni ne yɛrɛ ɲininka dɛ a sɔrɔ dɔ ye dugukolo ko ye parce que Mali dugukolo ko kɛra fɛn dɔ ye c'est-à-dire que i yɛrɛ b'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a tɛmɛn'o kan bon fɛn dɔ de don a bɛ b'a fɔ c'est-à-dire que un groupe mafia groupe de don c'est-à-dire que bɛɛ bi mɔgɔ dɔw bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na i ko civil wo u yɛrɛ ɲumanna commissaire wo juge wo c'est-à-dire que mairie mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o de la u b'a kɛ a bɛ marcher wa fosi tɛ bɔ a la i b'u minɛ k'u datugu i tila ka taa u sɔrɔ kɛnɛma tuguni u yɛrɛ bɛ tila k'a f'i ye ko foyi tɛ bɔ a la. tulu kelen cira parce que ase ka dugukolo dɔ kun mairie kulukoro y'a n'a fɔ kati y'a feere mɔgɔ wɛrɛw ma u y'a to mais n'a kati o y'a sɔrɔ cɛ bɛ a kɛra i bɛ ka fanga na o y'a sɔrɔ bati de bɛ domaine na
ye quartier kelen bɛɛ ci donc ni bɔra ka suma n'u fanfɛla si nya kuma mɛ bon a wagati Bacili tun y'a liti engagé o yɔrɔ in dɔrɔn tɛ a y'a engagé yɔrɔ caman na hali ka na se an ka yɔrɔ in ma commune 6 ma état ka yɔrɔ dɔ bɛ yen fɛn bɛ cour suprême bɛ yɔrɔ min na sisan espèce dɔ bɛ yen et puis i b'a fɔ yɔrɔ in état ta de don a sɛbɛnnen don ka bila a ka ca ni san 50 ye sisan kɔsa in na mɔgɔw de tun sigilen bɛ u ye mɔgɔw lawuli ka bɔ yen dɔrɔn ka na yɔrɔ in feere depuis mɔgɔ a bɛ ka san a fɔra ye état ka yɔrɔ don a tɛ se ka feere mais mɔgɔw y'u kunkolo gɛlɛya ka san parce que u kunkolo gɛlɛya ka feere mɔgɔ fana y'u kunkolo gɛlɛya ka san mɔgɔ ye fɛn a san a bɛɛ ka wari perdira maintenant sisan u bɛ ka état ka yɔrɔ construction k'a la donc k'a fɔ dɔrɔn Mali dugukolo n'u ma solution ɲini a la vraiment ça ne va pas du tout parce que ni i bɛ taa sɔrɔ fantan dɔ bɛ yen a ka di Maliyɛn bɛɛ ye ka k'i halala so kɔnɔ fantan dɔ bɛ a y'a débrouiller k'a ka tɔrɔmɔɲɔni fara ɲɔgɔn kan dɔɔni ka taa dugukolo dɔ san a b'a débrouiller a b'a jɔli daminɛ dɔrɔn i b'a ye mɔgɔ dɔ bɛ na n'a y'a sɔrɔ ale y'a ka dugukolo san ko o 2000 an ka kɛ 2000 de b'a kan o tigi bɛ na ni 94 papier mais est-ce que o la 94 tigi ta tɛ wa bon a bɛ fɔ 94 tigi ta don mais c'est à dire que fɛn in o de la c'est un peu complexe c'est parce que ni kumacogo dɔ a la dɔrɔn c'est à dire que i bɛ fɔbali fɔ quoi. ayi mais papier min ka kɔrɔ ni min ye. papier min ka kɔrɔ mais le truc est que an yɛrɛ damaw de b'a bɛɛ lajɛlen dilan papier mana na e ka papier mana na kɔrɔ cogo hali ne ta ye tiɲɛ ye ni ne taara an ka papier dilan c'est à dire que chiffre in adamaden de b'a sɛbɛn quoi ne taara k'i ka papier k'a lasigi n kɔfɛ k'a k'i b'a fɔ a ka kɔrɔ ni ne ta ye n'a nana ka na présenter. o fana bɛ kɛ yan. bien sûr o caman de bɛ kɛ mais a vérification yɔrɔ la bon o de bɛ na kɛ différence ye bon n'o fana kɛra tuguni en général t'a sɔrɔ u ka mɔgɔw de placelen don o yɔrɔ ninnu fan caman na donc n'o kɛra a ka gɛlɛn k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la quoi aw bɛ n'o kɛra a bɛ fɔ de k'aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la a bɛ procédure engagée e mɔgɔ min ye fantan ye e b'i dahirimɛ ɲini de la e bɛ tribunal ta de daminɛ k'a daminɛ f'a bɛna se degré dɔ la hali ka to ka passe bɔ ka taa tribunal la a courage t'e la a wari t'i kun bilen finalement e bɛna na mun de kɛ ɲin ta to ala ma bon c'est à dire ɲin ta to ala ma ɲin dɛ o bɛna na fara ɲɔgɔn kan don min na o de bɛna na kɛ kɔlɔlɔba ye jamana ma parce que mɔgɔ minnu bɛ k'a kɛ ani mɔgɔ minnu ka kan ka u bali a la n'u m'a kɛ ni m'u bali a la i t'a sɔrɔ u bɛɛ da bɛ file kelen na bon n'a y'aw sigi ka kojugu lajɛ k'aw m'a bali vraiment n'a kɛra kɔlɔlɔ ye a bɛna na se jamana ma bon jamana in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛɛ b'a la. monsieur Sidibe dugukolo ko in a k'o cogo di. N'i y'a sɔrɔ cɛ la ko i da sera yiri de i da sera yiri de. ni an da sera yiri ma quoi. i da sera yiri de. Tarawele Mali de kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ kelen hectare 120 mɔgɔ kelen hectare 60 mɔgɔ kelen hectare 200. o kelen o hectare 200 no 60 no fɛn bɛɛ Mali de kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ kelen du 15 a bɛ waso n'a ye koyi n ka du 15 bɛ yan fɛ n ka du 30 bɛ yan fɛ n ka du 5 bɛ yan fɛ n ka du 4 bɛ yan fɛ a bɛɛ jɔlen don k'a ban. o sɔrɔ cogo di. Mali de kɔnɔ i b'a ye kurubaw la bɛɛ la kori quartier kelen mɔmɛ kɔnɔ i yaala bɔ taa Bamakɔ kɛrɛfɛ quartier ninnu na kurubaw korilen don hectare 10 hectare 20 o bɛɛ ye mɔgɔ kelen ta ye. bɛɛ ye mɔgɔ kelen ta ye dugu ta tɛ dɛ mɔgɔ kelen ta don. C'est pourquoi dugukolo ko kuma na j'ai l'habitude de dire que le problème foncier sera pire que la lutte contre le terrorisme. Mɔgɔ minnu bɛ suit n ka plateforme kan ani minnu bɛ suit sur les antennes de radio c'est ce que j'ai toujours dit n ko ni Mali ɲɛmɔgɔw m'u jogo dɔn dugukolo ko kɛlɛ ka jugu ka tɛmɛ terrorisme kɛlɛli kan fɛɛrɛ dɔ bɛ terrorisme kɛlɛli la parce que an y'o bana dɔn an y'a dɔn k'a fɔ terroriste tɛ yen djihadiste tɛ yen Mali bɛ guerre min kɔnɔ c'est une guerre par procuration
terrorisme tey o tɔgɔ dɔrɔn de bɛ da la djihadisya tey o tɔgɔ dɔrɔn de bɛ da la rébellion tey o tɔgɔ dɔrɔn de bɛ da la Mali bɛ le Sahel fait face à une guerre par procuration et on sait déjà jɔnw de b'a kɔfɛ c'est des impérialistes impérialistes ye jɔn ye c'est la France c'est l'Allemagne c'est les États-Unis c'est l'Angleterre c'est eux qui soutiennent tout ça olu ka fɛn dilanenw de don mais an k'o da ye o y'a damana kuma ye ni parenthèse dɔ de dayɛlɛ mais fɛn min ka jugu ni fɛn bɛɛ ye Guindo da sira ma jamana ɲɛmaa caman bɛ yen Mali ɲɛmaa caman n'a sile dalen b'a ka so bana sidɔnbaliw b'u la a banaw ma se ka furakɛ a banaw tɛ ka se ka furakɛ u ka duw halakilen don u ka maaninfiyaw halakilen don maaninfinw ɲɛ ɲugunnen b'u sabali la n tɛ n ta yafa n tɛ n ta yafa c'est pourquoi tubabuw ni dancɛ danfara min b'a ni tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ tubabu ma kulonkɛ jamana tubabu ɲɛmɔgɔ ma kulonkɛ jamanaden ka hakɛ la tubabu ɲɛmɔgɔ ma kulonkɛ jamanaden ka hakɛ la abada mais anw ka jamana ɲɛmɔgɔw kulonkɛla jamanaden ka hakɛ la f'u bɛ kulonkɛ f'u bɛ tila k'a fɔ ko foroba misi ye foroba ɲɔ don ko kuma de b'a ban parce que mun na ɲɛmɔgɔ bɛ suganti ka taa bila yɔrɔ min na n'a ma sɔn ni ka suruku kasi kɛ n'a ye ba kasi kɛ u b'a dun dugukolo ko situation a ɲagami bɛ daminɛ yɔrɔ fɔlɔ jumɛn de la ça c'est l'urbanisme parce que mun na jamana carte bɛɛ bɛ olu de bolo il y a pas un seul centimètre dans le pays sibiri ɲɛ kelen tɛ jamana kɔnɔ ko urbanisme tɛ yɔrɔ min fan dɔn e ka t'i sigi yɔrɔ dɔ la kɛ san 40 kɛ yen nɔ don dɔ jamana bɛ n'i gɛn ka wuli ka bɔ yen a ta de don i b'i ban k'i piripiri foyi tɛ bɔ a la a ta de don o yɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ tɛ yɔrɔ min fan dɔn à travers les services de l'urbanisme 1 2 jamana dugukolo ko ɲagami yɔrɔ filanan ye jumɛn ye mɔgɔw ɲɛ bɛ maires de la hali bi a jamana dugukolo ko ɲagami yɔrɔ filanan ye ça c'est les services de domaine domaine bɛ i n'a fɔ impôt domaine ye dugukolo nafolo don yɔrɔ de ye c'est à dire dugukolo ko sira fɛ état bɛ nafolo minnu sɔrɔ a bɛ don domaine ka sira de fɛ donc domaine bɛ considéré i n'a fɔ un service qui fait des recettes pour l'État dans le domaine foncier donc domaine ɲɛmɔgɔ kolonw de fɛnɛ bɛ yen i n'a fɔ urbanisme ɲɛmɔgɔ kolonw bɛ yen cogo min na parce que papier plan mana kɛ urbanisme fɛ a bɛ na domaine de la donc il y a toujours des agents peu crédibles dans ces services n'an bɔra domaine na an bɛna yɔrɔ jumɛn n'an ko an bɛ ka ti marabolo ta i bɛ taga cercle de la n'i ye cercle ta i bɛ préfet de ta ye yen to nin bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ surtout Kati n'i ko Kati i bɛ Kalabankɔrɔ fɔ i bɛ Kulukoro fɔ donc maintenant gouverneur da bi don a la préfet da bi don a la donc bɛɛ b'i ka bɔfan de ɲini gouverneur b'a ka bɔfan de ɲini dugukolo ko la c'est pourquoi dugukolo fulama de b'u bolo fu de parce que urbanisme bɛ baara kɛ ale ka contrôle de kɔnɔ domaine bɛ baara kɛ ale ka contrôle de kɔnɔ cercle bɛ baara kɛ ale ka yamaruya de kɔnɔ arrondissement n'o ye sous-préfecture yɛrɛ bɛ baara kɛ ale ka yamaruya de kɔnɔ donc mɔgɔ minnu catégorie minnu cité tantôt de a si tɛ se ka papier dɔ bɔ dugukolo dɔ la n'ale ni service ninnu ma baara n'ale ni service ninnu ma impliqué à l'urbanisme domaine le gouvernorat et comment dirais-je le cercle la sous-préfecture et administration sera et ensuite
Mɔgɔ jumɛnw de bɛ corrompu o ko kɔnɔna na parce que a bɛɛ bɛ localité dɔ de kɔnɔ o localité responsable fana de bɛ impliqué dugutigiw b'o la dugutigi caman bɛ dugukolo ko ɲagami ils sont impliqués c'est pourquoi dugukolo ko n'i ko k'i b'a se a ko kɔnɔ ka dun dɛ kelen a filanan ye jumɛn ye dugukolo ɲagamina n'i y'a ye i bɛ taa sɔrɔ a kɔ sɛmɛnen don avocat dɔ la walima magistrat dɔ walima procureur a ko bɛ yɛlɛ kuma dɔw la fo ka taa gun ministres la fo ka taa gun jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ la c'est à dire fo ka taa gun président la donc n'i ye jɛfiridenni kariyalen ka kɔnɔ sogoti fa nɛni i bɛ taa sɔrɔ a b'i kalifa don tigi o de la donc pour que i k'a faamuya dugukolo kow kan maire ka sira ye jumɛn ye parce que ne ye administration d'État maire ye politique mɔgɔw de mairie ale rattaché don administration territoriale de la mais politique mɔgɔw de don commune maire bɛ n'a fɔ commune président i y'a faamuya donc ale de fɛnɛ bɛ fanga bɛɛ b'ale de bolo c'est pourquoi maire sous-préfet ni maire tɛ bɛn ɲɛjugu dɔgɔnin commanda ye ɲɛjugu dɔgɔnin commanda ye parce que sous-préfet kan ka baara min kɛ souvent maire b'u impliqué o la ou bien maire bɛ baara dɔ kɛ ka sɔrɔ sous-préfet t'a kalama u t'u impliqué donc o bɛnbaliyaw bɛ yen maire ta ye min démocratie clé nalen maire o maire n'i ye commune dɔ sɔrɔ n'i sigira yen i ka priorité fɔlɔ min bɛ f'i ye jiju kɔrɔ n'i t'a kalama i ka priorité fɔlɔ ye le financement de ton parti a bɛ f'i ye dɛ commune nafolo la i ka parti ka financement bɛ wajibi i ka donc i bɛ morcellement kɛ parti t'a la parti t'a la parti bɛ financer n'o de commune bɛ sɔrɔ o sɔrɔ min kɛ la commune tu t'en fous pour son développement le développement de la commune n'est pas ton problème c'est de financer le parti mais ka kuma in tiɲɛ f'i ye a filɛliw fɛ a man d'u ye a mɛnniw fɛ a man d'u ye mais je ne dis pas pour me faire plaire c'est une réalité c'est un fait i tɛ se k'a yɛlɛma donc dugukolo ko tout est à refaire n b'a datugu ni min ye i k'a faamuya fɛn dɔ bila n'o bɛ sɛbɛn ce qu'on appelle NINACAD numéro d'identification cadastrale a baara bɛ sen na a ma kuncɛ fɔlɔ en principe c'est 15 chiffres mais je crois qu'ils sont à 12 c'est très important c'est pourquoi l'État demande pour mɔgɔw ka taa u ka dugukolo identifier forow même si n'a sɔrɔla k'a fɔ droit coutumier de b'a la dugutigi di walima a kɛra fɛn o fɛn papier b'a la papier t'a la o c'est-à-dire i ka taa identifier a kun ye mun ye pour que ka se ka dɔ bɔ dugukolo ko mankan parce que mɔgɔ fila tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ numéro kelen na a baara ma ban fɔlɔ baara daminɛ les gens ont négligé mais il y a eu moins de communication aussi baara in kunna a communication fanga dɔgɔyara kojugu NINACAD sinon ala application bɛ yen application bɛ sur les réseaux sociaux i b'i jɔ dɔrɔn i ka yɔrɔ position bɛ d'i ma mais le problème i ka yɔrɔ numéro bɛ na mɔgɔ fila tɛ se ka di numéro kelen na quand tu vas là-bas NINACAD bɛ numéro d'identification cadastral a bɛ bɔ yɔrɔ min na base la quand tu vas là-bas ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn bɛn numéro kelen na i bɛ gɛn ka bɔ a la ça c'est parce que c'est pas une communication ne ma communication kɛ u ye mais n ye fɛn min kɛ jamana ko de don c'est dans l'intérêt commun voilà. Sebe faamuyara waati kona kosɛbɛ nka komi an y'a fɔ cogo min an ka thème laban o ye Mali kɔnɔ ko ye bi a degun bɛ Mali bɛɛ lajɛlen waati minnu kɔnɔna na an b'an da don a la yɛrɛ ka kɔnɔ ko in a ka cogo e de ma problème ye ne yɛrɛ fɛ vraiment a kɔni a tɛmɛna an bɛɛ dɔnko kan parce que ni e de problème ni u yɛrɛ ye ministre dɔ démissionné parce que ka sababuya k'o ye
an yɛrɛ tun fɛ mais a tɔ de juguyara tale kɔ an yɛrɛ tun fɛ ko problème ye ministre de hali ministre talen kɔfɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko kurantigɛ kɔrɔ kɔfɛ ko ministre ye système dɔ de bila pour que ni ale tagara kurantigɛ ka juguya ja ko bɛɛ ko kɔrɔlen de ye kɔfɛ sisan an ɲɛ b'a la tuguni ko directeur fɛnɛ falenna yan'o cɛ an y'a ye ko groupe électrogène caman nana groupe électrogène caman nana kɔsani na an ɲɛ b'a la tuguni mugan nin kɔ ko 13 tiɲɛn'o la k'olu bɛ en panne c'est-à-dire que problème in ka jugu kojugu quoi an bɛ tila ka mun de mɛn tuguni i b'a ye ko n'u m'a mɛn ko gasoil minnu bɛ san jaja dɔw bɛ facturation bɛ kɛ mais o tɛ don EDM na dɔw yɛrɛ fana bɛ yen fɛn kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ gasoil min bɛ san o fana bɛ suɲɛ tuguni donc du coup ne kɔni fɛ problème mauvaise gestion de don wa ko in u k'a ta c'est à dire que sérieux la État yɛrɛ de kan ka essayer ka nin ko in ta ba la sinon finalement a bɛ kɛ problème dɔ ye min bɛ taga k'an bɛɛ bolo la parce que problème yɛrɛ la Mali la i yɛrɛ tɛ se k'i jigi da courant kan an dun k'a jateminɛ mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu balo bɛ courant dɔrɔn na u ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a sirilen don courant de la bon ni courantigi in continuera tantôt a bɛ jouer économie kan n'a jouer économie kan les choses sont liées les uns aux autres ko tugu-tugulen don ɲɔgɔn na tant que a bɛ ka jouer kan a bɛ jouer secteur wɛrɛw kan donc u ka courant ko in ne kɔni bɛ se ka min f'u ye u ka essayer u ka ta sérieux yɛrɛ la courant ko in a bɛ se ka résoudre cogoya min na pour que an bɛɛ bɛ se ka lafiya n'a sɔrɔ ni système yɛrɛ tɛ marché Mali ye tile jamana de u ka essayer u ka système wɛrɛw bila en place min b'a to an bɛ se ka courant sɔrɔ o système solaire an bɛ se ka courant sɔrɔ tile fɛ ou bien an yɛrɛ ka partenaire min bɛ yen n'o ye partenaire fiable n'o ye Russie olu ils sont très forts comment dirais système u bɛ courant di nucléaire kan donc an ka essayer an ka taga o siraw fɛ mais quel qu'en soit les cas an bɛ se ka bɔ nin situation kɔnɔ cogo cogo u ka système dɔw bila en place pour que an bɛ se ka lafiya courant ko la donc o ye ne ka ɲinan bɛɛ ma lafiya courant an ko ministre o bɔra yen a bɛ kɛ san tɔw la mais ɲinan ta juguyara n'a bɛɛ ye hakilina jumɛn b'i la ɲɛ damadɔ na waati sera an kana soji kalala dabi kun k'an k'o fɔ k'o bɔ a la ce n'est pas une incapacité des autorités de la transition ce n'est pas une incapacité non a bɛ yan mɛn u ka incapacité tɛ quoi toni nana tɔgɔ da datu la i y'a faamuya toli o nana tɔgɔ de da datu la datu yɛrɛ fɛn dɔ datu fɛnɛ tɛ diya n'a kasa ma bɔ e delila ka datu jumɛn diyalen n'a kasa ma bɔ EDM kɛlen bɛ i n'a fɔ misiba don misimusoba si naani b'a la bɛɛ b'a biri mais maa si tɛ bin di misiba in ma a ka dumuni kɛ mais bɛɛ mago b'a nɔnɔ la wa bɛɛ b'a nɔnɔ bɔ min b'i ta nin b'i ta nin min b'a feere o b'a feere min b'a bɔ o b'a bɔ l'EDM du Mali a kɛlen bɛ mɔgɔ dɔw de ta ye n delila ka f'i ye n ko EDM du énergie du Mali privatisé ne kɛlɛla a la ce combat mɔgɔ dɔw des cadres de l'EDM ils me combattent à travers mes analyses sur mes différentes plateformes. Ils me combattent à travers mes kunnafoni minnu di arajo la EDM ko kan. Dɔw b'a ɲini yɛrɛ k'u bɛ don n ka baara la ka n ka baara cɛ. Ni n ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais les intimidations, le chantage, la dissuasion, tu te fatigues. A bɛ tiɲɛ yɔrɔ dɔw la ne t'a ɲɛ yɔrɔ dɔ la. N ma dilan yɔrɔ kelen kama. Ne ka baara ye le journalisme, c'est une passion pour moi. Ne y'a kanu. C'est-à-dire ne y'a kanu, je vis de ça. Je peux ne pas devenir riche dans ma vie, mais je ne vais jamais mourir de faim dans ce métier. Je resterai loyal à mon métier, honnête dans ce métier, sincère avec moi-même. Donc, le problème de l'énergie, pour qu'il y ait un souvenir, pas fait comme mes filles, tout est à refaire au niveau du monde. Tout est à refaire. Je te dis que
waati kuruna ni ala sɔnna don n'a nataw la an da bɛna don Mali yɛlɛko la k'a ɲɛfɔ an bɛ foli di an lamɛnbaga an filɛ ka bɛɛ lajɛlen ma waati kuruna da kun ɲɛ laban b'aw bolo donc dakun ɲɛ labanna n bɛ Nef TV mɔgɔ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka personnel bɛɛ lajɛlen fo donc k'a fɔ maliyɛnw ye vraiment indépendance an da sɔrɔ a kuma ma c'est à dire que fɔlɔ la u tun bɛ chaîne de don mɔgɔw sen na mais sisan chaîne bɛ kunkolo de la donc an ka essayer an ka kunkolo la chaîne an ka bɔ an ye farafin de ye wa an tɛ kɛ foyi ni farafin tɛ Mali a bɛ yɔrɔ min na sisan vraiment a ma nɔgɔn an ka essayer an ka Mali ta an ka bila sanfɛ pour que dunan nataw la an bɛ se ka jate pays émergents fɛ sinon n'an tora tantɔ fadenw de bɛ yɛlɛ an na. D'abord ne bɛ an filɛbagaw fo minnu b'a fɛ jamana in n'a bɛ yɛlɛma il faut un changement de mentalité, un changement de comportement, en quelque sorte un changement de l'homme malien den ka yɛlɛma a ka faamu na a n'a ka dumuni kɛwale la donc n bɛ filɛbagaw fo kosɛbɛ min ye k'a fɔ an ka yɛlɛma de don an ka taabolo la an ka bɔ supériorité ko ninnu ni infériorité ko ninnu kɔnɔna na an ka bɔ des questions de supériorité d'infériorité des questions d'esclavage an ka ko kɔnɔna na soyons un peuple libre l'avenir de l'Afrique se prépare sur Mali donc an kana farafin jamana tɔw an u jigi b'an kan cogo min na an kana k'u kumasuli ba ye ne soyons pas la déception du peuple africain qui compte sur le peuple malien. C'est l'Afrique qui compte aujourd'hui sur le Mali pour sa libération. Il ne faut pas que le peuple malien soit la déception des autres peuples d'Afrique. Nous devons les honorer, nous montrer capables, nous montrer patriotes pour les pays. Mais, la Nef Télévision est une référence, un exemple. La Nef Télévision, c'est faire la télé autrement. Et la Nef Télévision est au service du peuple, au service de ses téléspectateurs. Donc, en off, à quand de voiture. Foli garanie, an bɛ an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo maa maa bɛ k'an lajɛ ɲɛsɛbɛ de b'a min kan ani bɔlɔlɔ sɔrɔ kan an b'a dɔn k'a fɔ ko nin tun ye dimanche politique kɛnɛ ye bi an ma wele nin fɛn min ye Abdul Gindo ale ni Seydou Sebe ale tɛ dunan kɛnɛ in kana na an bɛ foli d'u ma an b'aw yɛrɛ fo k'aw barikada an bɛ a kɛ ko k'a fɔ bi an kumana fɛn min ye Mali indépendance ye k'a daminɛ Mali ye yɛrɛmahɔrɔnya ta waati min na 1960 kana bila an kumana o kan o kɔfɛ fɛn min y'a faamuya b'a la an ko cogo min na bi an kumana o fɛnɛ kan Mali idéma an ye dara la hali n'an ma bɛɛ a kɔrɔ la kosɛbɛ waati yɛrɛ ko kɔnɔ ni Ala sɔnna dimanche wɛrɛ an da bɛna se o bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma o kumana maaw bɛ kɔfɛ fɛn min ye Youssouf Sidibe ye ale bɛ yɛrɛ sɔn an bɛ foli di a ma Diarra Sidibe ale ni Fanta Diba olu de bɛ ka jaw ta an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka foli di ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen ma k'a da kɔrɔ k'a fɔ ko nin de tun ye dimanche politique ye an bɛ don kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ ko Ala ka dimanche wɛrɛ kɛra aw an bɛɛ. Merci. Nakanyami,